ala de ka alu wallahi anone mam ni ko do be ka ke mam na te ni be kashidi wallahi tum na maramba foi manga ko beni fenga ka erezo en ka fo mam kele ka le do awe ageto alu mena to live ngono mena conseil kirendi fene ka demsen conseil do di mamma na segina adi angata même fo ne ko be mun deli mam fe na soro ga fe ngo be iga live ngono ya ni mam segina kana to di détracteur shima tunu dia dugo koloka aka barato dugo wulu bolo do ma teki aka barato an bolo be mam dama intini re Allah ne bae baro kam ko dugulu bise kuma la dugulu ay mais mena kuma do fiena ante fe ka mo to fo live ngono parce que baro ko mami e mo mi ni mam daturi to la dro yi kele ni fo iga jeni ga lara nyale ni ba depa ya senda magandro agera bezi maganta kama dele ka ke bezi fo nyina o de awa me maganta ka ngere te o ne be fere ni mam segina mam kana botu ni ka be mo ci détracteur fo ci jabi video la ou ya disuma na botu to aga ka manager to lubo obo ko gérer parce que mam flé no niveau do la ko do fene chema ala mama je t'aime mena mi fo mineur de do sa ba nege de ka bomoni kala mo ni dugulu be fe ani de ka nu tanto au fana sa dugulu au be bomoni kala man de se demse ni ke doraya mo to ko la dorni demse de aga na mam ngana to di mo shima tuguni réseaux sociaux insa ka bana ka bara madunyi dumai wallahi na to ni ma den jo shima tuguni kwa dem sen fitina madunyi dumai aga challenge duma go shangu ndura ka music duma wallahi billahi de maramba de wallahi billahi harni aramata sago ya e bida maramba tato maramba dem sen de go ngol lagare de do ni te kasa ko nimbiye be lagare ami nege kana to di mo shima toka fu kano di mo shima tuguni sudanyare la obana ka lagare de ko be afurla jona de do sunu ni dende go ni dem sen de ali sinji kasa ma ko maramba fe folo o de la tato na isira bla kumaro la tene toro parce que ba kala ma de lagare nunu fle tanto lu busama da o lu ga o ma bogo foye ate digine la lagare de do ay ni dem sen de do na dimina do ra ta bomoni kala ma ni do sa ku dama alu abna sir la kimire damnera do ma to ya dar la ko iba kala maramba ni no ku sara ne ma maramba photo blanc ko fe dimin ku ben faga iba kala mbalma muso fe nduma dinera muso nyuma ni no ku sara ne ma maramba to fo be ma photo blanc du sera su ku ben faga ne ma fiana awari maramba ka dongili mo te sanu musina pala ne de afiana parce que toro de biga figi sina pala pour que ga lafia et puis kanan bere mamu nga dongli be malien dembe ga téléphone ko la fe be bamananga fo mamu nga snapuna ga challenge abe awo abe ga téléphone wono mi taira o mamu nga dongli be ga téléphone wono kadi be fenêtre la ibe kana de nyanyumani de ibe kila kana ya mbalo muso ne ba re cheka in jogo me be nao ame dondo la dore ibe dimin dore ibe ta blague yere libéré Ema bi ki to live la so mare na ibu ko wallahi depuis tout la nyani manu ko ila fiera wi ma commentaire ko no ngi ma ye cotisation mu ke ye économie mu ke parce que ay boko chamana wallahi billahi yera ni mana ko ni willa kuma la ko fi bitiga blogi chante ngode ha so madala ni na baraka blogi fla de bene bolo mama je fais baraka blogi fla baraka oye nga barake gulogi fulana oye tiktok barake gulogi sini site kele ibi sigile tanto fibe o ni e kolo nte jeli mi kolo nte jeli baba de
Mais quand il jeli baba est sous ni tout c'est jet. Jet tantôt kera jeli baba yoro ningele. Nyo video tigale ko ala ko alu segara jago am tin be kalama mo dugudal sanga lu ngena tege play dugulu bene do peut-être kuntene siro mo de bene do ka temi duguli fanu na ku kisiwa na ku misui kuntene intéressé o ratire tuno ne duguli fanu ye seta min ke ni TikTok ni sa ni arama te nyona ni wole be nyona ni Aisha Jafu be nyona kuma be ani maraka aw ye seta min ke ni TikTok to bu tage dugu mare ta do commentaire ko koro te belen baro ka di de bella fiara sisa bebe seguira affiché nyani mamu na nya jugu ku bene fa tu sais dondo la ne Aisha ka kele do kera sadi nte nyina ko folla hara awa saya de be nyina ko sadi wole arama dugu di fanu petara ira Aisha Diallo ka live ko Aisha Diallo alu ton sa adab la ko nyame mo saya de ni morning de parce que ne isia do mo woni fe ma do ma fo ai ndi chui kanga tando parce que ba kala maman je t'aime galon manisa maman je t'aime galon man kana ke kibe buna hada maden tian ko ka détruire ala alu iga kuma la tigo to yoro na mina mun fina i waro ko san ko to te lahara ko tuguniya to be ga nyana bo nyana vis-à-vis ni ko ke bi ni ko ke tene amele mbay 3 semaines ni bile ala bali tairo te mo détester awani marabaka challenge ka fanu ni sonja ni safi jabate ka fanu ku ni sonja ko ni donge ni mujele musomi na ka fanu ya nyasha yere matantu ke ki yere faka ni mama ko to fore ne ko be nga donge ni ya nyasi mai merema ko ne ka donga be ede ma seke ite jugo nyuma ne sino ne mama ko est ce ne challenge nunu ka o ye jonde 3 semaines challenge nunu mogo chifoni mogo mi jugu galon de la mais ala ma de baby jogo don ibaro di jogo emuyo ni akobe ka ni ko ma fa be digilaw kanga challenge o ke tanto do yo ta ko nyasu yere ma ko décortiquer mondiali damina dugulu ma décortiquer min ke tanto do de o ke ne ba mu fe na lu nge fe de visibilité di do mo ti do fane balo ka bilango jenata kay odi wallahi bila do ka ko tu te flet ko ni yere fonne photo blara ko ya famia nga che kana mo ko gele aere ne ba fe bega balo yere de la bega visibilité yere ni yere allo te nya me balo nyoko di ame balo nyoko na de artiste fara ngo fanu bega balo ni artiste mo bega balo mamu na wa ame balo nyoko di allo wallahi ame balo to winga ko pour avoir visibilité ani ni be live signifie mamu ni safi jabate to fo dila won TikTok njora dungo do billahi do be ala ni nyanyuma ni do yele la ni deni kaina ni nyanyuma ni vrai non allo on be de kaina ai tu ne na question de poser mounia pourquoi vous êtes belle comme ça bonsoir mais pourquoi au beche kaina de tanya allo ani voter allo il y a te dit un truc Charlie. Avant que tu étais de l'autre côté là-bas, là, quand je voyais tes vidéos là, je voyais dire, mais le tonton là, il est joli, il fait quoi chez les vilains là-bas même? Toujours. Quand je vois tes vidéos, je dis, mais le tonton, il y a un tonton qui a les traits de maracas, il est beau comme ça. Il fait quoi de l'autre côté là-bas? Déjà, lui était sur la route, je pouvais dire. Toujours, il me posait la question. Il dit, un joli tonton comme ça, il fait quoi là-bas? Toujours. Bien, allez, dit que attendez, j'arrive là-bas. Seigneur, avant était trop chic. Il y a quand tu venir caner fara, il dit Allah. Il m'a tanto neni chassa de gatali que era kirinu boyoe, neni chassa. Sasa fana e de nyumani ndeo. Salut. Wala sasa ka français no aba fa ka ngono de nyumani nde ya fana wa ka ja. Afina jikai. Elle est belle hein. Ne be muso nyumando abe pare tu va finir don de gadae. Ne ba suyo ne kumba suya ava. Do de ya irane la tanto ne tara anyini wala ka do no abo olamba su. Ale ka kuma manje. Ba ka me nyanyumani nde be nyowara ko ne ba do. Ni kera nyanyumani tanto ile ta nyanyumani ya de la de iti saka marché
ɲaɲumanu de bɛ ɲɔgɔn raconter. Ayi dɛ, alu duguli fanu n k'an bɛ vote de kɛ, an bɛ vote de kɛ ka ɲumanɲumanninw tɔmɔ k'olu. Mais aw ye ko dɔ kɔni kɛ, ça c'est pas logique parce que aw tɛ se ka diya muso ɲuman bɛɛ. Ne ko comment ça aw y'a don tantôt o kumana muso ɲumanw ni muso ɲumanw bɛ côté min na a bɛɛ bɛ taa o côté de la. Alu n bɛ ka mun f'i ɲɛna ko ŋaniya ɲumanw yɛrɛ dama de bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ depuis Ala ye diɲɛ da. Ah sinon ni a filɛ aw mɔgɔ joli filɛ sanfɛ 1 2 3 4 5 aw bɛɛ ɲaɲumani mais nin ye Ala ka latigɛ de nin bɛ se ka a kɛra cogo cogo il faut que ɲajugunin dɔ ka kɛ milieu la mais a bɛɛ ɲaɲumani ne tɛ nkalon tigɛ la dɛ ne y'a fɔ tantôt n ko a bɛɛ ɲaɲumani.